J.D. Vance sanga damadoni ale sugandilen ko ka kɛ États-Unis jamana ɲɛma dangan ye. Ameriki jamana kɔnɔna na politiki bunakun kan segilikani ba min kɛra o kɔfɛ an nana fɛɛrɛw bisigi sen kan walasa sɔrɔ yɛrɛ fana yakubeyali o na segi kana jamana ɲɛma Donald Trump ale ka fanga in kɔnɔna na. Ni yecogo in ale ni Ameriki jamana yɔrɔ caman ti kelen ye. Vance ma bange Jackson, Kentucky kɔnɔna na nka a kɛn bɛ ka yan de kɛ i n'a fɔ a bɔyɔrɔ. Now, when I proposed to my wife, nkelen kan muso ɲini furu la nka ma sheri nana ni dolari wari 120 o juru de ye kalanden siraw fɛ ani so kulu sanfɛla la Kentucky ale kɔrɔnya fan fɛ. Grandmother Bonnie Blanton Vance. Vance mamuso ale tun dɔnnen bɛ tɔgɔ min na o ye mamaw ye. He always came down. A tun bɛ na yan waati bɛɛ mamaw nɔfɛ. A tun bɛ nana ye ka yɛlɛ n'a ye kuluw kan walasa a ka se ka hadamadenya kɛcogoyaw minnu bɛ kɛ kulu kan a k'olu dɔn. Awɔ, o tun ka d'a ye kosɛbɛ. A bangena ya Middletown, Ohio o mara kɔnɔna na nka a lamɔna a mamuso bolo Oster ni o ye mamaw ye. O min tun bɛ kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ wa maramafɛn ni o bɛ marafa kofɔ 19 o chargelen tun bɛ a bolo a ka so kɔnɔ. Ni a burankɛ o jamu ye J.D. Hamel ale y'a ka kalafili fɔlɔ sɔrɔ ka kɛ ɲɛma dangan ye k'a to kalanso la min bɛ tali kɛ lycée kan Middletown. A ye baara kɛ u ka wulumasiri taaba minnu n'o bɛ fɔ ma ko Marinesiw olu la ni ka sɔrɔ ka diplôme dɔ sɔrɔ ni mention ye université o min bɛ État d'Ohio kɔnɔna na. O kɔfɛ a ka sɔrɔ ka don Yale o senfɛ ani Isha Kilikiri olu donna ɲɔgɔn na o na sɔrɔ ka kɛ a furumuso ye taalen ɲɛfɛ min yɛrɛ fana tun bɛ kiiriko o kalanw na. Vance ale lakodɔnna kosɛbɛ jamana kɔnɔna na ni a ka best-seller ye san 2016 o min kɛra filimu ye ni a bɛ wele Hillbilly Elegy o min bɛ Ameriki ladɔnniya ni baara jamana ye. A ka sɔrɔ ka Glenn Close o bila scène kan ni jɔyɔrɔ ye jɔyɔrɔ min ni o ye mamusoya jɔyɔrɔ ye. Ni jamana ɲɛma kɔrɔ Donald Trump ka dɛmɛ J.D. Vance ni o ye Ohio ka den min ni Kentucky diyara ye kosɛbɛ ale kɛra sénateur ye Ohio san 2 o kɔfɛ. Trump ka sɔrɔ ka Vance sugandi ka kɛ a bɛ fɔ min ma ko kolisti ye nka a ye gɛlɛyaw sɔrɔ daminɛ na o min kɛra sababu ye ka Trump yɛrɛ kɛ maa ye cogo wɛrɛ ye ni ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ale tɛ Trump ka maa ye. Ayi, ne hakilina la gɛlɛya belebele dɔw bɛ san 2020 kɔnɔ. Donald Trump ye kalafili ninnu jaabiw jɛ wa o tɛna kɛ kumaw ye ne bɛna minnu bɔnda. Vance a san 40 a na kɛ maa sabanan ye min ye jamana ɲɛmaaya danganya sɔrɔ sifinya la.